kɔnu ne teriw ne sigiɲɔgɔnw ani ne kanubagatɔ bɛɛ lajɛlen Evelyn Kumakan don ka bɔ k'a da u tulo kan ko kibaruya duman dɔ bɛ n bolo ka fɔ aw ye sannikɛlaw ani feerekɛlaw an ka siti kura monplomb.net nana k'aw ka sanni feere lakodɔn walasa k'a nɔgɔya interneti sanfɛ feerefɛn koro walima a occasion a mana kɛ finiw ye samaraw walima parfum ordinatɛrw telefoniw sow armoirew walima liw hali concert tigi ani restaurant commande o bɛɛ bɛ sɔrɔ yɔrɔ kelen pewu monplomb.net aw y'a cliquer monplomb.net kan walasa k'aw ka feerefɛnw lakodɔn k'aw ka sanni feere nɔgɔya ni k'u matarafa walasa k'aw ka jago lajidi i n'a fɔ aw b'aw ka application tɔw installer aw ka telefɔni kan cogo min Monplomb y'a ka application kura lasago k'a bila aw ɲɛ Google Play Store kan walasa aw bɛ se k'aw ka sanni feere ani aw ka dɔgɔkun tɔnɔ kɔlɔsi lakana ani hakilisigi kɔnɔ. Bi ye janvier kalo tile 28 san 2021 aw minnu b'an filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkana ma an bɛ aw bɛɛ fo a ka wagati o cogoya la ni aw ka kunnafoni ale waati sele Mali kunnafoni.net ale jabarani kan a y'aw bisimila. Amanga bi kunnafoni daminɛ ni fɛn min sa an ka cɛmancɛ fanga latɛmɛba ni o ye bandaw ye ale kɔni bɛ Fransikaw ka jamana o kɔnɔna la min ni a bɛna lɛrɛ 72 kɛ n'a taara janvier kalo tile 26 san 2021 Fransikaw ka jamana ɲɛma n'o Emmanuel Macron sa o de ye wele bila ma kunu a ye a bisimila a ka soba o kɔnɔna la n'o ye l'Elysée kɔnɔna ye u ye dumuni kɛ dumuni kɔnɔna la sa u kumana fɛn min kan o de ye Mali ni Fransika baaraɲɔgɔnya ko u kumana o kan ani farafina woroduguya fan jamana ɲɛmaw u bɛna sigi ka fɔ min kɛ n'o bɛna daminɛ février kalo tile 15 ka taa kuncɛ février kalo tile 16 nata in na Njamenakaw fɛ yen nɔ n'o ye Cadikaw ka jamana o kɔnɔna ye. Mouvement yɛrɛ wolotɔn ma n'olu bi an ka jamana kɔnɔna la sa olu y'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ɲɛma n'o ye bandaw ye sa k'a kan k'i to Fransikaw ka jamana kɔnɔna la ni k'a fɔ Faransi jamana ɲɛma ɲɛna ko maliyɛndenw tɛ Faransi wolomasiri tabaw fɛ an ka jamana o kɔnɔna la. Kulukorokaw fɛ yen nɔ sirabakan kasara o kɛra kunu janvier kalo tile 27 san 2021 sa maa 13 olu de tun bi bolomafɛn o kɔnɔna la maa 2 olu bɔnɛna u ni na maa 11 olu kɔni fana olu jogina protection civile ma olu ka fɔ la sa ko minibisi ale ni camion olu de donna ɲɔgɔn na a kɛra yɔrɔ min na sa o de ye Sanangɔrɔba ye Sanangɔrɔba ale bɛ Sikaso o sira la u ka fɔ la tuguni sa k'a fɔ ko minibisi k'ale tun bɛ ka bɔ Bamakɔ kɔnɔna de la sa ni ka i kunda Sikaso kan o de la sa ani ni camion in olu kɔni donna ɲɔgɔn na ni ka nin kasara in k'a kɛ. Kemi Seba ni ale ye Franco Beninois ye sa ka taa se an ka wasaden kɔrɔ dɔ ma ni o ye Musa Jara ye Adama Ben Jara ni bɛɛ b'ale wele ko Ben le cerveau n'ale bɛ CNT kɔnɔna la u ye kunnafonidila wele janvier kalo tile 22 tɛmɛnen na sa a kɛra yɔrɔ min na o de ye Carrefour des Jeunes n'o bɛ an ka faba o kɔnɔna la kunnafonidilaw welekun kun ye fɛn min sa o de ye k'a fɔ ko an ka jamana marabagaw u ye u ka maaw ni ka u bali u ka nisɔngoya yɛrɛ la k'a fɔ ko maliyɛndenw tɛ Faransi fɛ an ka jamana kɔnɔna la min n'a kɛra janvier kalo tile 20 san 2021 u y'a yira k'a fɔ ko u bɛna bɔliko kura kɛ bɔliko kura min ni a bɛna kɛ marisi kalo tile 26 nata in na. Adama Jara ni bɛɛ b'ale wele ko Vieble ale kɔni labilala kiri tigilamaw fɛ kunu janvier kalo tile 27 san 2021 Adama Jara yɛrɛ sa ni bɛɛ b'ale wele ko Vieble an b'aw hakili jigin k'a fɔ ko radio baarakɛla o don a tun bɛ baara kɛ yɔrɔ min na sa o de ye Voix des Jeunes Adama Jara yɛrɛ sa ale
tun bɛ kiiri tigilamaw olu ka bolo kan kabini octobre kalo tile 21 san 2020 ni u y'a bila kasobonba o la sa beji ma olu kelen ka wele sa a talen kasobonba la maa minnu ye damakasi sɛbɛn don a juguya la sa o de ye magistrat maw ye olu y'a yira k'a fɔ ko a ye ja dɔw bila bɔlɔlɔkalan na min b'a yira k'a fɔ ko olu dɔgɔyara o ja in o kɔnɔna la o de la u ye a minɛ ni k'a bila kaso la ani tuguni sa a bilala kaso la kun min na tugun o de ye ninnu kɔnɔna la sa a tun bɛ ka kuma fɛn min kan o de ye Sidiki Jabate ale ni Mama Sitan o ka ko ye Sidiki Jabate min yɛrɛ sa ni ale labilala kalo tɛmɛnen na sa a ye nafolo sara walasa a ka labila Seyidu Umar Traore ni ale fana ye kunnafoni dila ye sa ale fana ka kiiriw olu bilalen don février kalo tile 16 san 2021 nata in na. An bɛ taa kɔkan kibaru la Ganakaw olu fɛ yen nɔ u ka jamana ɲamakɔrɔ bɛ ni ale tun ye Jeri Aralunge ale kɔni ka janajaw bɛɛ kɛra kunu sɔgɔma janvier kalo tile 27 san 2021 na sa ni jamana ɲamakɔrɔ in sa min ni a kun lakodɔnnen don farafina bunankun bɛɛ lajɛlen o kan sa a tayana novembre kalo tile 12 o tɛmɛnen na sa u kɔni u ye a bila a ka dayɔrɔ laban o la u ka faba kɔnɔna la. Belgicaw fɛ yen sa Belgicaw ka jamana marabagaw olu kɔni y'a yira k'a fɔ ko maa o maa n'i bɛ taa dugutagala nin sen na ko dugutaga minnu bɛ yen nɔ ni nafa tɛ a la ko bɛɛ lajɛlen o bɛna lajɔ nin kuma in fɔra u ka jamana marabagaw fɛ u ka dugu kɔnɔna dugutagaw fo ka taa se fan tɔw ma sa a kun ye fɛn min ye o de ye coronavirus ale bana kana cari u ka jamana kɔnɔna la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ ni kunnafoni tun bɛ an bolokɔrɔ bi ni k'a da aw tulo kan aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn tiɲɛ waati wɛrɛ.